بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. قال الله تبارك وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. السلام جماعة لجل كجكلو لمل كجكلو DMS TV جاكا سما في لبغا بلا جني ملكنا أني ملكوكا أمي فلوكا فربا الله سبحانه وتعالى فوكا بركادا كا ولن ماندو كسبابا غاغوا أغال قرآن بسان من كنا كنا مامي على الله سبحانه وتعالى فوكا بركادا كا ولن ماندو كبدو فروكا نموكا نما يني بركا يني أن كشيني تشامامين الله سبحانه وتعالى في أقول كرا كنتيكا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد من صلى الله عليه وسلم على نجا ملكه بسليكا شنتا وكم كنا على كو أكال كرada basan man gono suratul anbiya suratul nahl kaya do magaw yin nauta do masabay tienfo وكم كنا don babba do bambulu korobi anga don bagado anga almam naibudo maami mame haidraga tafsir la jeba yola kosbe no al ustaz kamara ustaz kamara de bambulu korobi abena kuma na dina kitabu baka dina kitabu mi nanga mago lagdar dina kitabu aga dogo ngate chomi hukum konna na anga wala ndaw na bolode hukum konna na amisrade ustazuma ka to na jamu fo inshallah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tawani jamu to Suleiman Kamara sigoro benno la fabu koda inshallah. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu alal mustafa balma alislam balma lajel ke jekulu ustaz Suleiman Kamara de bambulu koro ne mame ka kolo talay inshallah tabaraka wa taala abil lafiya bugu amesra dama mimi akuna kanche doni kitabun ngono aka damna na ya damna la ameta dondoni Allah subhanahu wa taala ga je ustaz falyatafaddal mashkura. Alhamdulillah rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسمع بألفو نينكا على تنتو كألا ولي مندو ألامي نبارك دكا كان الله لا بيلا جلينكا أمبا والله سبحانه وتعالى فو نينكا تنتو كأولي مندو وكوفي أمبا فوليدي أين لفربا كلينغلم بيلا جليما وكوفي anga ustazu no ustazu dumiya ye kafara abaraka nyugon bela jelenka ambe folide abela jelenka. Alhamdulillah kada an sugantilika kada ke kana kitabu nyafo no ye al-Akhdari no ye Sheikh Said Abdurrahman al-Akhdari aleka kitabu wala filindo kitabu mi ni aya wala fili mungoson amune kalandunye amseka amnafa ni aye chogamina ongoson kalandin mamunun beka kitabu damine ulu se gu yere nafani ay choka mina sabla kadaka mawoma ni lagdar do ninka afamia ika bato ke chugo oti kamana gantukuni wala aya babu kuntagala surunya kusurunya ninku kafo fende maruka femunu ni ba don fene kafo ko dina yere fene tiseka nyani ate wa dina yere fene jolembe ulde sanfe inafo lagdar tigire ba fwanye aka kuma damine na ako awal ma yajibu ala al mukallaf tasihuhu imanihi ako fen folo min be no be wajibiya balikuka mukallafu baliku ye majumi ma min be ni asira cew joroma ma min be ni islamiya ka ko be la jelen be wajibiya aka o baliku ya tamashin da maru fora ula wasro maro be che
ni ala a sigura k'a fɔ lawa bɔra a la a sera muso ma lawa bɔra a la o ye tamasiyɛnw ye tamasiyɛn minnu bɛ yen ni o b'a yira k'a fɔ ko a balokuyalen don walima ni dasi bɔra a la o b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko balokuya tamasiyɛn nana a la walima cɛw ka kuru min bɛ kɛ kan na n'o o fɛnɛ bɔra a la o b'a yira k'a fɔ ko balokuya o tamasiyɛn nana a la o la a tamasiyɛn min bɛ yen n'o kolo ka girin kosɛbɛ o de ye ni cɛ o cɛ n'a sugura k'a fɔ ani muso dara o de ye balokuya ka lawa bɔra la o de balokuya ka tamasiyɛn muso fɛnɛ n'a bolo donna ji la o ye a fɛnɛ ka balokuya ye o la kiti o kiti bɛ yen n'a bɛ boli a fa kan o kiti ɲɔgɔnna kelen bɛ boli a fɛnɛ kan Usa Dunbiya kiti o kiti n'a bɛ boli a ba kan o ɲɔgɔnna kelen fɛnɛ bɛ boli ale yɛrɛ fɛnɛ kan o de y'a to kitabutigi a ko fɛn fɔlɔfɔlɔ min n'o bɛ yen n'o bɛ wajibiya baliku kan baliku jumɛn hakili bɛ min na sabula maa dɔ bɛ yen baliku don mais hakili t'a fɛ o bɛ dɔ ye i n'a fɔ fatɔ i bɛ taa sɔrɔ fatɔ baliku don mais hakili t'a la bon lagalagatɔ fana b'o cogoya la i b'a sɔrɔ den dɔ bɛ yen ala ka latigɛ la de b'a bangena a n'a hakili dafalen tɛ nalomaya tamasiyɛn b'a la o fana bɛ se ka kɛ baliku ye mais hakili dafalen tɛ o la sariya ka kitiw tɛ wajibiya olu kan sariya ka kiti bɛ wajibiya maa jumɛn kan maa minnu bɛ yen ni baliku don wa diinɛ fana bɛ a ka kow bɛɛ wajibiya maa jumɛn kan maa min bɛ yen n'a balikuyara o la kitabutigi a y'a ka kuma a y'a kuma sɛmɛ jɔn na o de baliku ye a ko fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'o bɛ wajibiya alal mukallaf baliku kan baliku min ye hakilitigi ye o ye fɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye tasihihu imanihi o de y'a ka limaniya ɲani ye y'a ye wala a ye kuma daminɛ ni tawhidu ye fɔlɔ parce que maa si ka baara tɛ ɲɛ i bolo fo ka sɔrɔ i ka tawhidu ka ɲa ni tawhidu ma ɲa i ka foyi ma ɲa c'est fou que de ala yɛrɛ b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ fa arifuni qabla an ta'budun fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun ay ni ala dɔn fɔlɔ aw ka sɔrɔ ka ne bato n'aw man dɔn aw bɛ ne bato cogo di o de y'a to diinɛ yɛrɛ jɔlen bɛ sobasima min kan dɛ a y'a ka kitabu daminɛ n'o de ye fɔlɔ a ko fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'o bɛ wajibiya baliku kan min ye hakilima ye a ko o de y'a a ka limaniya ka ɲa limaniya ɲalen kɔfɛ summa ma'rufatu ma yuslihu bihi fardu aynihi o de ye a ka fɛn dɔn a ka farida kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ ɲa ni fɛn min ye farida kɛrɛnkɛrɛnnen ye farida jumɛn ye farida min bɛ yen ni ne y'a kɛ mais e m'a kɛ ne ka kɛ o ta bin ka bɔ e kan a dɔ ye jumɛn ye ni ne selila e ma seli o tuma ne ka seli o tɛ e ka seli bin ka bɔ i kan o la ne ka n ka seli kiti dɔn o ye wajibi ye ne ka i n'a fɔ a yɛrɛ bɛna fɔ cogoya min na kɛ ahkami solat i n'a fɔ seli kiti dɔnni wa tohara ani saniya kiti dɔnni wa siyam ani sun kiti dɔnni a ye sunko kuma fɔ hali n'a sɔrɔla sun mana kitabu in kɔnɔ sabula fɛn minnu bɛ yen n'a y'o kafo kitabu in kɔnɔ o ye limaniya kuma ani tahazir ka mɔgɔw lasiran ani ka mɔgɔw laso ka kɛ tubi kan ani n'aw fana bɔra yen anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ gasi an k'olu fana sigi kitabu kumana o fana kan o kɔfɛ n'a bɔra o la a bɛ sɔrɔ ka na don saniya ka kiti kɔnɔ sisan n'a donna saniya ka kiti kɔnɔ n'o banna a bɛ sɔrɔ ka fɛn jumɛn fara o kan o ye seli yɛrɛ ka kiti ye sabula i b'a sɔrɔ seli fana o fana faralen bɛ fɛn damadɔ kan faridaw n'an b'a fɔ o ma ko wajibiyaw ani sunna ani mustahabu i n'a fɔ saniya fana o fana dulonnen don fɛn jumɛn na o ye ji ye a b'o ɲɛfɔ a daminɛ na o de la n'i y'o ji fana ɲuman sɔrɔla fɛn jumɛn fana bɛ da o kan o de ye i ka kan ka ji kɛ ka saniya jumɛn kɛ o de ye seliji walima janaba koli ye o tuma a bɛ kuma seliji fana kan o tacogo sabula seliji fana faralen don ɲɔgɔn kan fɛn saba la farida sunna mustahabu o tuma janaba koli fana faralen don ɲɔgɔn kan fɛn saba la farida sunna mustahabu o kɔfɛ ni maa min ma ji sɔrɔ k'i b'i yɛrɛ saniya n'a ye i ka kan ka na fɛn jumɛn na sisan o ye tayamamu de ye o la a bɛ tila ka kuma tayamamu fana kan o fana faralen bɛ farida sunna mustahabu i n'a fɔ an kumana seli fana kan cogoya min na ni seli fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan farida a sunna a mustahabu wa nin dɔnni nin ye bɛ nafa belebele lase silamɛ ma sabula ni e tɛ i kan ka seliji ta ni ji min ye kira ko ten ko la solata liman la wudu'a la seli tɛ maa ye maa min bɛ yen ni seliji t'a la wa seliji fana a da seliji fana tɛ ɲa f'a ka sɔrɔ ji ɲuman fana ka sɔrɔ i bolo o la seliji ni e t'a farida dɔn i t'a sunna dɔn i t'a mustahabu dɔn est ce que ne ka seliji a ɲana wa a ma ɲa wa est ce que i b'a dɔn i t'a dɔn o la i ka janaba koli fana e t'a farida dɔn i t'a sunna dɔn i t'a mustahabu dɔn est ce que n ka janaba koli ɲana wa walima a ma ɲa i t'a dɔn
o tuma maa min fana bɛ yen n'a tɛ seli fana wajibiya dɔn a n'a sunna dɔn a n'a mustahabu dɔn est ce que ne ka seli ɲana wa ne ka seli ma ɲɛ a tigilamɔgɔ fana tɛ se k'a dɔn sabula maa si tɛ yen k'i bɛ se ka kabila ani baada k'e bɛ se k'a ladilan k'a sɔrɔ i tɛ se ka farida ani sunna ani mustahabu i tɛ se k'o différence ka bɔ ɲɔgɔn na seli la c'est ne y'an kɛ kabila kɛ an kɛ baada kɛ a bɛ sunnaw de nɔfɛ mais farida n'i y'o to yen o fana n'a ladilan cogo bɛ yen ni ala sɔnna a ma ɲɛfɛ taalen ɲɛfɛ kitabu in kɔnɔ an bɛna an da se o ma o la a ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ yen n'a y'o fɔ an ye o ye tawhidu de ye faut que de fɔlɔ an kɛ ala dɔn ala dɔn nka ala bɛ dɔn ni fɛn jumɛn ye yalima a bɛɛ dɔn ni ɲɛ de ka yeli ye wa la parce que an ɲɛ tɛ ala ye an bolo t'a sɔrɔ adamaden bɛ sɔmi sɔrɔ ni fɛn o fɛn ye n'o de ye i ɲɛ k'a ye o tuma fɛn jɛman don fɛn finman don o tɛ ala sɔrɔ bolo fɛnɛ o t'a dɔn o tɛ se ka maga a la a ka magan wa a jalen don wa nun tɛ a kasa sɔrɔ tulo tɛ a mankan mɛn o tuma adamaden da tɛ se ka maga a la a ka kunna wa a ka di wa da fɛnɛ tɛ se ka maga a la o la n'o tɛ ala sɔrɔ don an bɛna ala dɔn jumɛn ye ala bɛ dɔn bi sifatihi n'a ka mankutu de ye o la to silamɛya y'a fɛn de a ka ko base fɛn 5 kan k'a fɔ ko de ye silamɛya ka jɔsen ye fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye o ye tawhidu ye ka da la k'a fɔ ala bɛ yen muhamadu y'a ka ci de ye filanan ye jumɛn ye o de ye i ka seli ala ye i ka sun i ka jaga di ala ma i ka hiji ka da ala la ni ka seli o kɔfɛ ka jaga di ka sun ka hiji o la limaniya o ye silamɛya ka pied 5 ye mais limaniya n'i y'ale fana walanwalan ale fana taara i jɔ fo pied 6 o de y'a to a ko fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ wajibi ka fɔlɔ ko i ka limaniya ka ɲa n'o fɛn 6 dafara i la a bɛ dɔn k'a fɔ ko karisa maa limaniyalen don o fɛn fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn ye al iman billah ka limaniya ka da ala subhanahu wa ta'ala la an filɛ ka kuma kitabu min kan ye an ka sheku n'o ye Saada Ture ala ka hinɛ la o tuma ale de nana ka na laqdari in kana a walanwalan kosɛbɛ a bɛ limaniya bonda in a b'a walanwalan a ka babu fɔlɔ la nin cogoya la a ko a fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye silamɛ yɛrɛ kɛ da ala yɛrɛ la fɔlɔ ala danaya ka da la fɔlɔ n bɛ ka masa min bato a bɛ yen faut que silamɛ bɛɛ kɛ da nin na i ka limaniya parce que maa ka limaniya tɛ dulon n dara karisa ka ala la o ti ɲa fo n k'a fɔ i k'a fɔ de la ilaha illallah n dara la ala wɛrɛ foyi tɛ yen fo n'a kɛra ala ye o de ye limaniya i kɛ da la ala bɛ yen o kɔfɛ i kɛ da ala ka mɛlɛkɛw la o kɔfɛ i kɛ da ala ka kitabuw la kitabu minnu bɛ yen n'a jiginna ka bɔ sanfɛ i kɛ da kitabu ninnu kelen-kelen bɛɛ la o kɔfɛ i kɛ da ala ka cidenw na al-ma'sumin ciden minnu bɛ yen n'u ma'sumun don u tɛ ala kota ciden kelen si tɛ yen ko ala ye ala kota minɛn dɔ kɛ a la o tɛ yen o la i kɛ da o ciden 300 ani 17 la o ciden fɛn fɛn nana a bɛɛ ta ye tiɲɛ ye wal yawmil akhir i ka da don na bana saga kunun na o sa dumiya mɔgɔ caman bɛ yen saga kunun k'a fɔ ko an bɛ san an bɛ kunun mɔgɔ caman dalen t'a la dɛ parce que i ka kɛwale la a b'a yira hali n'a sɔrɔ la i ba da b'a la ko n dalen bɛ lahara ko in na a bɛ tiɲɛ don mais kɛwale min b'i la a b'a yira k'a fɔ ko i dalen tɛ lahara la ala y'o fɔ dɔw ma a ko ara'ayta allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim a ko Muhamad i ka dɔnni kɛmɛfɛn sera ka taa maa min bɛ yen n'a kɛlen bɛ ka lahara jɔdon nkalontigiya wa ni t'o tigilamɔgɔ dɔn n bɛna f'i ye fadhalika allazi yad'u al-yatim o de ye maa ye maa min bɛ yatimɛden ɲɔni ka bɔ ka hakɛ ma den min fa sara ka tu bolo a ye dugukolo min kalifa i la a ye wari min kalifa i la a y'a ka tiɲɛ minnu kalifa i la ni denw kɔrɔbayara i ka nin d'u ma e y'o yɛlɛma k'a k'i ta ye yalima e dalen b'a la ko lahara jɔ don ala bɛna taa yatimɛden ka hakɛ minɛ i fɛ k'a d'a ma n'a sɔrɔ i dalen b'o la est ce que i bɛ yatimɛden ka hakɛ dun wa o la i b'a sɔrɔ nin kuma ninnu bɛ maa caman da kɔnɔ k'a sɔrɔ a dalen tɛ a la o la hali n'a sɔrɔ a da ko n dalen don lahara la mais a ka kɛwale b'a jira a ka dalen tɛ lahara la o kɔfɛ i kɛ da ala ka latigɛw la wal iman bil qadar khayrihi wa sharrihi ani ka limaniya ka da ala ka latigɛw la latigɛ hɛrɛma ani latigɛ tɔɔrɔma bon nin fana la i bɛna sɔrɔ k'a fɔ ka da ala ka latigɛ la latigɛ hɛrɛma ana tɔɔrɔma o b'a sɔrɔ an bɛ tɔɔrɔ in an ka tɔɔrɔkow caman bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn wajuna ye an ka ta k'a da ala kan mais est ce que mɔgɔ caman bɛ yen hɛrɛ min bɛ yen ni ala y'a d'a ma est ce que a b'a jira k'a fɔ ko ala de ka latigɛ don ala ye hɛrɛ in di ne ma k'a da ala kan a caman b'a kɛ a ka se de ye sen fanga awɔ
nga fanga nga bara nya do nga fen ben nga keta nga do dia ka soro ote ala ka garje ka tade abadi mogo mi yaja do bi na soro la bara de be fendi mama do bi abe tle ko abe ka sojo fo ka ta se wati jumema me ba soro fu itabulu mais do bi aka signature client abe se ka milliard la se ama abe se ka million na sama ka signature doro il ta soro do bi a sigilo ka keso ko fe manevre de babulu olu be boro ta ka ala do mobile kono ka ta bla en fait ta bla mais ba do asara e juli clé mana jigi wakele ne be dama ulai ka don ka foko la tige min bi ni ala ya dine ma herela ala de nodo la in shakartum la ajidannakum na ina ala barkada mawjidi na'am ala jondo tumbe na bla musa ka watila na e fen soro aba afo ala mako ala yini ci do nana fo maka fo karsa ni e fen soro ba bege ko ala nodo ndote ala no isa wa soro abe pom do kan ka dun akwa mako karsa ko sabali ako hali ni pom dingile mi flani boloni ni be ka dun ne ka ci atede ako ala de funu sere ranga ka ji ani ala tene soro Allahu akbar ala yo fana yele mabulu ka ke sanu otuma ta tugo jumembe ni ala baraka da ba kan na fulo da me ni ya kan na fulo soro like ire noye otuma aka gele ikatla wala ayeni bara yinete ma anyi folo ako angeda alala anke aladon ikalle mena akanya makalle mena tinya tuga sidla faka soro kendo wala ni nunu don fene kadda ala yere la abe mangutu mu an doniya abo nyine arama din fe mangutu mu abo doniya abo nyine arama din fe che fara musoka bela jelenge ni mangutu mu indon anasne hanni be mako takara mako do ta akata yini ka dimba ya kalala ankara mako al imam al sheikh mami abtoka nukuma infaka nkisa de amma aka tafsiru sinfe anaka tawhidu sinfe ala jondo tumbe ayaka dimba ya aya kalan tawhidula aba musobule muso fulade tumabulu ayu fulawole ako ambeka ala min batoni ako ala redo akeleno abi atisa atibana atikora atidese ayu kalan ala ka mangutu mo yin bela dondola abudula jarabe ka examen ko kuna yalma ne yu kalan wala ndamina yalma uya donwa ay muso folo wole kana soma da jona fe ale rebe ka kashi ako muso folo ma ko no tumbe to ka fo yedungo do ko ala min be ko be ko anana fo nye ka fo ko ala yin bana ala yin fatura muso folo amakashi o traisi ay muso ntini fene wele ako karsa afora ntumbe to ko kalan wala damina ka fo ala bi dungo dum o ala yin tin na fo nye ka fo ko ala yin fatura muso ntini tara isi tara o isi ko kashira awati kelena asola ku wele kana ako muso folo ma ko munane ya fo awye ko ala fatura e makashi e teresi gidade ako karsa e ya fa anye kala na ikoroni ko ala bi atesa masa folo do masado a jolembe na yere masado ani fuiti kilinya ka dan feuna masado a kilimpedo se bayi la yini bayi doni bala masa nyana mado masado abe kuma abe menike abe yelike yo mangutu mo nundi amma e ke tlaga na faamu ye bitugunu ko wala usara akuma do rosoro ne hakilla Allah sabla nyakala akomu sontini ma ko muya ne ya fo e kasira sontini ma se ga dalu jolen fo akwa ma ko e kina sigi ka kalanga yemin kala ma do Allah akbar wala ala mangutu folo nye jumi o de al wujud islameke dala ka fo ko ala be nga ala bi la hala juman kan folo Allahu a'lam ala de bodo mais seliba be ka blay kuna be ka sele ala min nakoro ala yin bi wuri ala ka mangutum la wajibi ala yin folo ina fala reba fo korona kono ko afillahi shakun fatir samawati wal ard aku yalma sikabe ala ko inawa ala mi sangulo da ala de duguma ko da yalma sikabe o ala ko la ni sangolo kuni yera ala ko kala de sangolo da sangolo yera duguma ko yera o ba yera ka fako ni fula kuni make wu yera masa ni nu fula kuni yera o ba yera ko da adama ka kuni be Allahu akbar wala ko Qur'an sura wala ako bade o samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim Allah subhanahu wa ta'ala ko ako sangolo dambaga anduma kulu dambaga kabako yala ako de ya Allah subhanahu wa ta'ala anna yakunu lahu waladun ako tugudi dimbe seka ko o Allah subhanahu wa ta'ala fe wa lam takun lahu sahiba kasoro furmuso dun tabulo ma be seka din soro kasoro furmuso tibulo wa o kakele
o tuma furumuso tɛ masa min bolo yalima den bɛ se ka k'o bolo wa masa min ye sankolo dan ka dugumakolo dan wa khalaqa kulla shay'in ale de ye fɛn kelen kelen bɛɛ dan fɛn o fɛn ni a bɛ alamu kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ala ko ale de y'a bɛɛ lajɛlen dan wa ale ka dɔnniya kɛnfɛnsiyalen don ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma a kelen kelen bɛɛ a fitini a kumaba kana dan hali ba cɛncɛn a n'a caya ala b'a bɛɛ jate da dɔn hali itaji minnu jɔra ni cɛncɛn hakɛ de b'a kɔnɔ ala ko k'ale b'a bɛɛ kalama ale ye fɛn fɛn dan a b'a bɛɛ lajɛlen jate kalama o la o b'a yira an na k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala a ka yira dɔrɔn k'a fɔ k'ale de danfɛn yɛrɛ bɛɛ dan ni danfɛnw kɔni yera yen danbaga kɔni bɛɛ ye o ye dalilu ye dalilu min b'a yira an na k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ yen o ye mankutun fɔlɔfɔlɔ ye ala la o kɔfɛ wal qidam ani kɛ da la fɛnɛ k'a fɔ ko ala ye masa fɔlɔfɔlɔ ye masa fɔlɔfɔlɔ bi maana masa fɔlɔfɔlɔ don masa min bɛ yen ni a ka masaya ma daminɛ i komi kira b'a fɔ a ka duwawu la wal awal wal akhir ala e de ye masa fɔlɔfɔlɔ ye wa e de ye masa laban ye o la silamɛ ka dɔnniya man kan ka miiri ka taa sama yalima ala y'a daminɛ na don jumɛn walima fa b'a la wa ni fa kɔni yera ala la o kɔrɔ ko ala tɛ masa fɔlɔfɔlɔ ye parce que bɛɛ fa y'i ka masakɛ ye ni ba yera la o kɔrɔ ko ala tɛ masa fɔlɔfɔlɔ ye o la suran dɔ la kulu huwalahu kɔnɔ suratu ikhlas kɔnɔ ala y'a sika bɔ an na lam yalid wa lam yulad ala ma fɛn bange fɛn yɛrɛ ma ala bange ka sika bɔ an na o la foyi tɛ ala de ye masa fɔlɔfɔlɔ ye fɛn ma kɔ an ye a filanan a sabanan wal baqa'u ani silamɛ kɛ da la fɛnɛ ko ala bɛ to yen a ti sa yalima est-ce que ala ka masaya in tɛna ban wa la silamɛ man ka miiri o la a y'a fɔ banni bɛ anw de ma an minnu bɛ yen ni anw ye ala ka danfɛnw de ye banni bɛ anw de ma a y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram a ko fɛn fɛn bɛ dugumakolo kɔ kan a ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ban fɛn fɛn n'a bɛ dugumakolo kan a ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ban wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram a tɔ bɛ to jumɛn ye ala yɛrɛ jati wajuhu in tɛ i n'a fɔ ala ɲada ta dɛ nin zatu de ye parce que n'i ko ko ala fɛn bɛɛ bɛ fatu fɛn bɛɛ bɛ ban fana kɛra ala yɛrɛ ɲada ye o kɔrɔ ye ko hali farikolo fantigiw bɛ ban mais nin wajuhu in fɔra ala yɛrɛ zati de ma nin zatu de ye fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ban fo n'a kɛra ala yɛrɛ zatu ye wa silamɛ bɛɛ ka kan ka nin bila i kunna k'a fɔ nin ye mankutun ye an bɛɛ lajɛlen kɛ kan ka nin dɔn k'a fɔ ko ala bɛ yen wa a bɛ to yen masa fɔlɔfɔlɔ don wa ala ka masaya tɛ ban a naaninan o de ye wal mukhalafatuhu lil hawadis ala ni foyi tɛ kelen ye a ka danfɛnw na i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ an ye ko laysa kamithlihi shay'un foyi tɛ i n'a fɔ ala ɲɔgɔn na suratu ikhlasi kelen laban na a b'a fɔ an ye ko walam yakun lahu kufuwan ahad ko foyi tɛ komi ala ɲɔgɔn na walam yakun ahadun ma kelen si tɛ yen kufuwan ko de ye ɲɔgɔnna ye lahu ala subhanahu wa ta'ala o tɛ ala ka danfɛnw na o kɔrɔ ye jumɛn n'i ye ala jigiya ko ala ni nin bɔlen don fallahu khalifuhu ala y'o fɔnkɔɲɔgɔnya b'a ye ala n'o tɛ kelen ye tuguni o la ninnu n tun bɛ fɛ dɔrɔn k'a yiri la k'a fɔ mankutun mugan in a bɛ yen an k'a dɔn denbaya bɛɛ lajɛlen kɛ kan ka maa bɛɛ kan ka i ka denbaya kalan nin na a duurunan o de wal qiyam bi nafsihi i ka dɔn k'a fɔ ko ala jɔlen bɛ n'a yɛrɛ ye ala tɛ hitaji k'a fɔ ko ala jɔyɔrɔ mago bɛ mukhasisu dɔ la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la n'a b'o la sɔrɔ a t'o la sɔrɔ fiyewu fo a ka wuli ka taa yen la ala bɛ fan bɛɛ a kɔni bɛ se ka yɔrɔ dɔ ɲɛfɔ an ye n'a bɛ ɲini a ye ɲini yan o ye bato ye n'aw bɛ ɲini i komi n'aw bɛ ɲini bato la aw y'aw seli k'aw ɲɛsin alikaba ma o ye bato kɔrɔ ye alikaba o ye bato kɔrɔ ye duwawu kɔrɔ o ye sankolo ye mais o t'a yira k'a fɔ ko ala yɛrɛ bɛ alikaba kɔnɔ walima a bɛ sankolo la ala bɛ fan bɛɛ fɛ parce que ka ala ka déplacer o ye adamaden mankutun ye o tɛ ala sɔrɔ o ye dɛsɛ dɔ de ye n tɛ nin fɛn in na sɔrɔ fo n yɛrɛ ka déplacer a nɔfɛ la wal wahdaniya ani ala ye masa kelen ye o y'a wɔɔrɔnan ye wal qudra ani k'a fɔ se bɛ ala subhanahu wa ta'ala ye
yɔrɔ masa min kɔni ye sankolo dan ka dugumakolo dan ani fɛn fɛn bɛ ni fila ni ɲɔgɔn cɛ masa min y'o bɛɛ dan yalima a bɛ se k'a fɔ ko se tɛ o masaw ye wa mais ala ka se a bɛ se ka fɔ se bɛ ala ye se bɛ anw ye mais ala ka se ni anw ka se a dulonnen tɛ kelenw tɛ sabula n'a fɔra k'a fɔ ko se bɛ ne ye sisan i b'a sɔrɔ n ka se a bɛ jate i n'a fɔ sisan k'a fɔ n'i y'a ye se bɛ karisa ye i b'a sɔrɔ wari de b'a kunna n'i ye se bɛ kara a ye bi dɛ wari de b'a kunna walima fanga de b'a bolo bi mais don ni maa min ka se dulonna wari la walima a dulonna fanga la don min na ni fanga in tɛ yen est-ce que se in a bɛ ban wa a ti ban dɛ a bɛ ban ni fanga bɔra i bolo don min na se t'i ye tuguni o ni wari in fana bɔra i bolo don min na se t'i ye tuguni o de y'a to nin ye mankutu ɲɛbilaw de ye an k'a dɔn k'a fɔ ko ni mankutu 20 in silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ kan ka nin dɔn o la lakdari tigi a y'i base a ka kitabu daminɛ na Ala subhanahu wa ta'ala kelebanciya kan sabula i b'a sɔrɔ tuma dɔ la adamaden bɛ se k'a dugu jɛ ka sɔrɔ silamɛ don mais wula bɛ se ka taa tumana min na i b'a sɔrɔ kafiri don parce que tuma dɔ la hali an b'a fɔ ni tɔɔrɔ dɔ ye min sɔrɔ dɔ i b'a fɔ ko tuma ko ne ye mun kɛ Ala la ye mun kɛ Ala la i ma Ala ka tɔɲɔnikɛla ye parce que an bɛ musirikɛya kɛ hali filankafoya ninnu fɛn ninnu dɔrɔn ye musirikɛya tɛ filankafoya ninnu dɔrɔn ye i y'a ye ninnu bɛɛ bɛ adamaden ka bato tiɲɛ parce que ni maa min ko sisan ne ye mun kɛ Ala la o kɔrɔ ye ko i ye Ala kɛ tɔɲɔnikɛla ye parce que munna Ala ye nin k'e la parce que i b'a sɔrɔ e tɛ Ala ka marafɛnw dɔ ye sinon n'a sɔrɔla i ye Ala ka marafɛnw dɔ ye maa k'i yɛrɛ yɛlɛma i ka marafɛn na o tɛ tɔɲɔni ye a bɛ na fɔ sisan ne kɛ saga 2 minɛ n b'u 2 bɛɛ la balo n k'u 2 bɛ kelen minɛ k'o kantigɛ la ka kelen dɔ in k'o ko ka o bila ka dumuni bila o kɔrɔ o tuma jɔn bɛ se k'i jɔ ne ma ko n ye saga kelen min bɛ yen ko ni y'a faga ko n ye o tɔɲɔ jɔn bɛ se ka n'a fɔ sabula munna n t'a don mais n'i y'a kɛ maa wɛrɛ ka saga la dun i ye n tɔɲɔni de kɛ o tuma n'a sɔrɔla Ala ye bana min da e kan walima a ye tɔɔrɔ min da e kan walima a ye fantanya min da e kan n'a sɔrɔla k'a fɔ ko Ala y'o kɛ maa wɛrɛ de ka marafɛn na a ye tɔɲɔni kɛ mais n'a sɔrɔla a y'a kɛ a yɛrɛ de bolofɛn na a ma tɔɲɔni kɛ o de y'a to kitabu in a y'a daminɛ ni kɛ tawhidi ye parce que hali kalanden a ka kalandenya tɛ ɲɛ a bolo fo a bɛ ka kalan kɛ fɛn min nɔfɛ n'o ye Ala subhanahu wa ta'ala f'a ka o dɔn fɔlɔ an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka a faamuya ko ɲuman Ala ka dan kelen-kelen bɛɛ lajɛlen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu alal mustafa an balima alsilamɛw balima DMS TV jagaso banfilɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ an tun y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna kuma ɲɛbila kumaw kɔnɔna na kana an balimakɛ an'an ka ustaz ba de bɛ ɲɔgɔn bolo al ustaz Fadilatu Sheikh Suleiman Kamara an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo inshallahu tabaraka wa taala a bɛ ka boli n'a ye walanda ba min kɔnɔ walanda nafama don walanda timinandi don walanda ni a bonya n'a a dɔnni tɛ se ka fɔ ka ban n'o ye lagadari ye lagadari kitabu ye kitabu min ni dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛɲini k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya an kalandenw a bɛ ka boli n'a ye badinɛw de kɔnɔ inshallahu tabaraka wa taala halisa an bɛ sira di an karamɔgɔ Suleiman Kamara ma a ka tɛmɛ na inshallah inshallah an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka ani sababa amin ya Rabbi o de la a ko summa ma'rufatuma yuslihu bihi fardu aynihi a ko la min bɛ ɲini baliku fɛ ale min dontɔ don diinɛ na halisa a ka fɛn dɔn fɛn min ni a ka farida kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ ɲa ni fɛn minnu ye i n'a fɔ a yɛrɛ bɛ kiti damadɔ fɔ a ko kɛ ahkami salat i n'a fɔ seli kiti dɔnni wa tahara ani saniya kiti dɔnni wa siyam ani sun kiti dɔnni kalan maa min bɛ yen n'a ka kan ka don diinɛ na ne ka kan ka seli kɛ cogo di n ka kan ka janaba ko cogo di bon ne yɛrɛ ka sun n ka kan ka sun min fana kɛ sabula ni donna diinɛ na seli jaga sun hiji ninnu ye silamɛya ka pieds de ye n'i ye pieds kelen kari a la dɔrɔn i ye pieds kelen kari silamɛya ka fɛnkɛw la o la ni hali ni maa min ko k'a fɔ seli tɛ tiɲɛ ye ni maa min ko k'a fɔ ko seli tɛ tiɲɛ ye i ye kafiri de ye maa o maa mana fɔ k'a fɔ ko seli tɛ tiɲɛ de e ye kafiri de ye mais maa min mana fɔ k'a fɔ seli ye tiɲɛ ye mais ne tɛ seli parce que n'i ko ko seli tɛ tiɲɛ ye i ye Ala yɛrɛ nkalontigiya bon maa mana Ala nkalontigiya a bɛ kafiriya sama ka se hadamaden ma o la ni maa min ko mais seli ye tiɲɛ ye mais ne kɔni tɛ seli o la
ni an b'a a bɛ tubili ɲini tile 3 mun ko sɔn a ka segin kana tubi kɔnɔ seli kɔnɔ n'a ma sɔn ka seli a bɛ faga dɛ nka ale bɛ faga bil hajj ni hadu de parce que a banna ka seli mais dɔ in bɛ faga ni bil kufr ni kafiriya de maa min ko seli tɛ ci ala ma seli fɔ ale bɛ faga ni kafiriya de o la ale kan ko seli in min kɛ f'a ka sɔrɔ a ka kiti de dɔn parce que fɛn do fɛn min bɛ yen ni wajibiya don maa o maa ma seli awal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah fɛn fɔlɔ min bɛ yen ni hadamaden bɛ fɛsɛfɛsɛ a nɔfɛ lahara jɔ don o ye seli de ye n'o ɲana i bolo i ka dusu tɔw bɛɛ lajɛ nka n'o ma ɲɛ i bolo i jo tɛ taali la ala fɛ dɛ o la o seli kiti ani i kan ka sun min dɔn parce que mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka sun don i place la o tuma n ka sun fana kiti i ka kan k'o fana dɔn sabula ni ye nin dɔn ni n kan ka suguri dun wagati jumɛn n kan ka dumuni dabila wagati jumɛn n kan ka dumuni daminɛ wagati jumɛn n kan ka dabila wagati jumɛn ani n donni kɔfɛ n ka sun na n kan ka sun kɔlɔsi cogo di ani sun yɛrɛ kan ka kɛ ka taa bɛn wagati jumɛn fɛnɛ ma fo silamɛ kɛ ninnu tɔn sabula ni e kelen de b'a kɛ maa tɛna kɛ e place la o la i ka jaga fɛnɛ n'i ye nafolo sɔrɔ waati min na n kan ne ka nafolo hakɛ joli de wajibiyalen don a la n kan ka min di ala ma o tuma ni n ye hiji fɛnɛ nafolo se sɔrɔ o tuma ni ne taara hiji la n ka hiji fɛnɛ kiti ye jumɛn ye farida joli de b'a la sunan joli de b'a la baara bato jumɛnw de b'a la minnu ye mustahabu ye fo silamɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de dɔn o la ni a bɔra yen sisan a bɛna san halisa fɛn min fɛnɛ bɛ wajibiya baliku kan halisa a bɛ ka kuma sɛmɛ baliku la ka taga a ko wayajibu alayhi an yuhafiza ala hududillah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi a ko a bɛ wajibiya baliku kan a kɛ tangani kɛ ala ka danw na a kɛ tangani kɛ ala ka danw na i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ma ataakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu a ko ni kira ye fɛn min di aw ma a y'o minɛ aw kɛ baara k'a la n'a y'aw fatani ka bɔ min fɛnɛ na a y'o fɛnɛ to yen fantahu a y'o fɛnɛ to yen la kira de nana fɔ an ye kuranɛ in lakale an ye k'a fɔ ala ko an ma an kɛ seli ani a ye hadisi kurusi minnu fɔ an ye a y'o fɛnɛ an k'olu kɛ ani kira yɛrɛ jibril yɛrɛ nana minnu fɔ hadisi kurusi ye ala yɛrɛ kumana fɛ ni minnu ye ani jibril yɛrɛ nana minnu fɔ a ye minnu tɛ kuranɛ ye o tɛ kuranɛ sira ye ni kira ye o fɛn o fɛn fɔ an ye yamaruyakanw na an kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ n'a y'an bali fɛn o fɛn fɛnɛ na an kɛ olu fɛnɛ to yen o de ye fɛn bɛ wajibiya baliku kan i k'i jɔ ala ka danw na ala ka danw ye jumɛn ye a ko k'a fɔ i kana sonyani kɛ o fɛn min t'i ta ye i kana o ta walimuso i ta tɛ i kana maga a la nkalon e ta i kana o fɛnɛ tigɛ janfa a kana o kɛ maakɔrɔfɔ a kana o kɛ tɔɲɔni a kana o kɛ o tuma ninnu bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu dan sigilen don o tuma ni maa minnu ye nin dan tɛmɛ dun sara min fɛnɛ fɔlen don o la a b'o do tigilamɔgɔ ma o de to silamɛ kɛ kan ala ye dan o dan yira silamɛ la i k'i dan a dancɛ bɛɛ la a ko k'i kɛ dan yɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko silamɛya mais silamɛya tɛ k'a fɔ n bɛ yɔrɔ dɔ ta ka yɔrɔ dɔ to yen o tɛ silamɛya ye ala y'i bali fɛn fɛn na o to yen wa yaqif inda amrihi ala ye i bila yamaruya kan fɛn fɛn di n'o ye a ye seli a ye sun a ye jagaden a ye hiji kɛ a ye sinjiyaw tugun a ye sigiɲɔgɔnw ka hakɛw d'u ma a ye sarakatiw bɔ ala ye ɲumanya baara fɛn fɛn kɛ i jɔ a bɛɛ kɔrɔ maa min ye nin fɛn fila bɛɛ dafa o tigilamɔgɔ de bɛ wele k'a fɔ ko silamɛ ala ko k'i kɛ min kɛ i y'o kɛ a ko k'a fɔ k'i kɛ min to yen i y'o fɛnɛ to yen maa min ye nin bɛɛ kafo o tigilamɔgɔ de bɛɛ wele k'a fɔ ko o de ye silamɛ ye mais k'a fɔ ko n sunna o y'a bannen la n selila o y'a bannen la n ye jaga di o y'a bannen la ne yɛrɛ dalen don ala la ka ban n ŋaniya ka ɲi la o ta bannen fo farikolo fana ye baara minnu fara ko farikolo k'olu kɛ parce que limaniya bɛ dusukun de la an tɛ se ka a dɔn ko dusukun ta in ye tiɲɛ ye fo kɔkana de ka baara kɛ kɔkana ka baara ye o seliw ye an'o sunw ye an'o jagaw ye an'o hijiw ye ani ɲumanya baara tɔ minnu bɛ yen i k'o kɛ n'i yera olu kɛli la an bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko dusukun ye min fɔ o ye tiɲɛ de ye o de la ko silamɛ k'i jɔ ala ka dan kɔrɔ ani ala ka yamaruyakanw ani a y'i fataniya ka bɔ fɛn o fɛn na i kɛ olu fana i k'olu ye i k'olu to yen
o kɔfɛ wa yatuba ila Allah ani silamɛ ka tubi ka taa Ala ma kabla an yasqata alayhi. Allahu akbar. ka kɔn Ala ka dimi ye a kɔrɔ. Ala ye waati dɔ di an bɛɛ ma an bɛ se ka tubi waati min kɔnɔ. Allahu akbar. maa balikuyalen kɔfɛ a ye waati dɔ di bɛɛ ma i bɛ se ka segin ka taa Ala ma waati min kɔnɔ. o tuma segin ka taa Ala ma waati kɔnɔ sani Ala ka dimi ka jigin i kan. o dimi jiginnen jumɛn ye sani tubi yɛrɛ ka datugu i kan. sabula maa o maa bɛ yen n'i ma tubi ka kɔn i ka saya ɲɛ n'o ye i donni ye sikara kɔnɔ tubi bonda datuguna ka b'i kan. Allahu akbar. hata garigara Ala bɛ jɔn ka tubi minɛ fo ka taa i don sikara kɔnɔ. n'i donna sikara kɔnɔ waati min o ye tubi kɔni bonda datuguni. parce que maa bɛ se ka don sikara kɔnɔ k'a sɔrɔ a da ma minɛ. Awɔ. i b'a ye hali sayabaga maa bɛ se k'a ka waso a ka ninnu fɛn bɛɛ fɔ k'a to sikara kɔnɔna na. bon maa bɛ se ka a ka ko cogoyaw caman ɲɛfɔ k'a to sikara kɔnɔna na. bon maa min donnen sikara kɔnɔ o tigilamɔgɔ kɔni k'a fɔ k'ale tubira sisan Ala mago tɛ o tigilamɔgɔ ka tubi la. Allahu akbar. sinon hali k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ minɛna ka don a si kaso la ko a ye saya ye ko sabula k'a y'a dɔn ka tɛna bɔ tuguni a seginna ka taa Ala ma la o tɛ saya yelen ye. i b'a sɔrɔ masakɛ dɔ bɛ se k'i minɛ k'i don kaso la masakɛ wɛrɛ bɛ na o b'i bila o. Allahu akbar. marifa bɛ da bɛ se ka i bɛ se ka siri k'a y'an ka taa a ye taa n'u ye fagalikɛyɔrɔ la aw joli bɛ se ka to fagalikɛyɔrɔ la e ta bɛ se ka bɔ a ma o. ok. sani marifa ka ci e ta bɛ se ka bɔ a ma sani fagali ka se ma e ta bɛ se ka bɔ a ma mais maa si tɛ yen ko saya mɛlɛkɛ kɔni bɛna i jɔ i ka da la ni ka ni minɛ ni da minɛ ko ka tila k'a lasegin o de saya yelen ye. o la ni maa o maa n'i ma tubi ka taa Ala ma ka kɔn o waati ɲɛ i ka tubi t'i wasa kɛ. o la Ala b'a fɔ ko wa tubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. a ye tubi ka taa Ala ma aw lahalaya bɛɛ. aw lahalaya bɛɛ maa fan dɔ tɛ tubi ka to to yen dɛ. n'i bɛ tubi i bɛ tubi ka bɔ a bɛɛ de la i lahalaya bɛɛ lajɛlen. أيها المؤمنون يا المؤمنون لعلكم تفلحون أدولنا كيسي سبلا مغوبة تبي ردون جمين في بين يبي يبقى يكفكوني مغرب برا الدين ولا كدو أو في بودي يكفكوني تبي مما يعلى يركوا ينساكوا أيها المؤمنون يا المؤمنون وكره إذا مؤمن يريد فينك مؤمن يريد كأنك تبي إما يكره عليه الصلاة والسلام aba fo aka kuma kana ko ya ayuhan nas tubu ila Allah ya awar madun ay tubi ka Ala ma wastaghfiruhu aka Ala ya fajri fa inni atubu fil yawmi 100 marra ako ne be tubi ka Ala ma tile kono sien keme riwaya do la sien bi wolon fla otuma Ala dunya fo Ala kiraye ako ne ya fara e ka jurumu ma yi jurumi min ke ka teme ani ma min ke folo ne ya fara ma mais o bena tawta Ala kira be ko kala be tubi ka tile kono sian bi wolon fala wala ma sian keme mais Ala dunya ni garanti ya far garanti ta Ala kira aya fara makaba kalum tana sebe ni kan no fi aka jurumuna ama min fene ke kalum tuna no fene sebe otuma e min ne Ala ma garanti ta onye ka faka ya fara amma otuma muna on be tulo ma gele sigila ante tubi o la waati bɛɛ silamɛ kan ka tubi de tubi de ka di Ala ye. i ma ye Ala kira alayhi salatu wasalam a ko ataibu mina zanbi kaman la zanba la a ko tubiba ka bɔ ka jurumiw na a ko a bɛ i n'a fɔ o misaliya bɛ komi maa min bɛ yen ni jurumi t'a la o kɔrɔ ye ni maa tubira tubi ɲuman na Ala b'i bɔ i ka jurumi na i komi i ba y'i bange don min na yɔrɔ maa ba y'i bange don min na jurumi t'i la jurumi t'i kan o la Ala ni maa min fana tubira Ala b'i jɛya i komi o cogoya mais sharti bɛ tubi la dɛ i ma ye a ko k'an ka tubi ka taa Ala ma ka kɔn Ala ka dimi ye a ko nka wa shurutu tawba salasa a ko tubi yɛrɛ sharti ye fɛn 3 de ye silamɛ ka tubi ka k'i bolo tubi ɲuman ye ko fɛn 3 don a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye hiya an-nadam ala ma fata silamɛ n'i bɛ tubi i ka nimisa fɛn o fɛn ni e y'a kɛ ka tɛmɛ fɛn o fɛn i y'a kɛ ka tɛmɛ i ka nimisa bɛɛ la maa o maa ma nimisa ka kelen kan i ka tubi ma ɲa i b'a ye i lali mɔgɔ i kɔrɔbayalen e bi k'i ka denmisɛnniya baro bɔ an tun bɛ nin dulɔ hakɛ min an tun bɛ nin muso hakɛ tigɛ an tun bɛ nin kota nasɔnya kɛ mais n'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ ka maa wɛrɛ bilasira n'a ye pour que u ka dabila kɔlɔlɔ min b'a la o tɛ baasi ye mais n'i b'a fɔ ni farifoni ye o kɔrɔ ye k'a fɔ e dɛsɛra de mais hali sini n'i ye fɛn in sɔrɔ i b'a kɛ
mais maa min bɛ yen ni a nimisara hali ni mɔgɔ dɔ nana fɔ a ma k'a fɔ karisa e tun bɛ nin kɛ i ka denmisɛnninya kɔnɔ i b'a fɔ karisa o dabila o tuma o tɛmɛna ka ban ne yɛrɛ ye n yɛrɛ la ɲinɛ o kɔ o de la ko maa ka tubi ka kɛ tubi ɲuman ye a nadama ala ma fata o de y'i ka nimisa fɛn kan fɛn min bɛ yen ni a taara ka i da parce que e ye waati min kɛ e ye san 30 kɛ san 40 san 50 ala ko tun tɛ e ka kow kɔnɔna na o san 40 san 50 kɔnɔ ala ko foyi tun t'a kɔnɔ o san 40 tiɲɛna de o o min tiɲɛna nin yɛrɛ e ka nimisa o kan a filanan wa niyat an la yauda ila zanbin fima baqiya min umurihi ani i bɛ tubi waati min fana na i ka ŋaniya kɛ k'i la fɛnɛ ne bɛna tubi ka bɔ jurumi min na nin ye n tɛna segin ka taa jurumi ɲɔgɔnna ma tuguni n ka si bɛɛ kɔnɔ mais i b'a ye dunuya waatiw kɔni koronnen don nka an ka tubi la i b'a ye an caman na an b'a fɔ ko astagfirullah ala fɔ ni e yafara an ma dɛ fo ni yafara an ma dɛ ala an ye kota caman kɛ dɛ mɔgɔ y'a sɔrɔ a b'o fɔ dulɔmi min kɔfɛ i b'a sɔrɔ sini tuguni a b'a ŋaniya na k'a bɛ taa dulɔ wɛrɛ min Allahu Akbar bon ni dɛnɛya kuma fɔra a b'a fɔ k'a fɔ ala fo ni yafara an ma dɛ mais o y'a sɔrɔ dɛnɛya sunkuru b'a bolo a n'o ma ɲɔgɔn to yen fɔlɔ subhanallah o la kira ko tira mɔgɔ ma a ko mustaghfiru wal mustaghfir wa huwa musirrun ala dhanbihi kal mustahzi billah a ko ala yafa dilibaga man b'a fɔ tuma bɛɛ astaghfirullah ala yafa ma koyi ala yafa ma koyi ala yafa ma koyi ala yafa ma koyi ko a b'o fɔ o y'a sɔrɔ a dun duminen don a ka juru min kan a t'o dabila k'o tigila mɔgɔ ka misaliya bɛ ala bolo komi maa min bɛ ka yɛrɛbɔna kɛ ala sinon n'o tɛ ni jɔn tubira ka taa ala ma waati o waati ala b'i ka tubi minɛ a laban n'o ye tubi sharti ye wa an yatruka al-ma'asiya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha a ko i bɛna tubi fɛnɛ ka bɔ jurumi min na i kɛ o jurumiw fɛnɛ ko i ko ka bɔ bɛɛ la i ka tubi waati la o de wa an yatruka al-ma'asiya i ka ala kota to yen fi sa'atiha i ka tubi waati la in kana mutalabbisan biha n'a sɔrɔla i ɲagami ɲɔgɔnnen don i ka kota la n'o ye k'a fɔ sisan de tiɲɛ yɛrɛ la a y'a to n kɛ ne kɔni bɛna tubi dɛ mais ne tun ye dulɔ conteneur kelen ta n ko n bɛna feere o tuma a y'a to n k'o feere fɔlɔ ni n y'o feere tumana min na ni n tilara o la n bɛ sɔrɔ ka tubi mais tiɲɛ yɛrɛ la ne ka nin wari in tɛ se ka perdre tan y'a ye o tuma i ka diɲɛ o conteneur kelen b'i bolo yɛrɛ i ka diɲɛ o kɔ i kan'o feere tuguni min b'i bolo nin a y'a to min b'i bolo buteli kɔnɔ a y'a to n ka nin min ni n tilara nin min na n bɛ tubi la ko i ye tubi ŋaniya ta yɔrɔ min na k'a sɔrɔ min b'i bolo o segin n'a sɔrɔ i tun ŋaniyalen bɛ su fɛ ko n bɛna bɔ ka taa tulonkɛ la o tuma i hakili ye tubi ŋaniya ta wagati min na o wagati kelen bɛɛ a fɔ ko n ye bita in bɔ a ma o de wa an yatruka al-ma'asiya i ka ala kota to yen fi sa'atiha a waati la waati sera n bɛ dugawu kan ye ani sɔrɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka numéro kɛrɛnkɛrɛnnen na ala jɛ inshallah an bɛ foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma maa ma sigilen bɛ nin wagati naani k'an lamɛn an ka foli bɛ a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli di sababu tigiw ma dɔnnibaga ka ca anw ye garibuw de nka k'an n'an ka dɔnni dɔgɔya aw minnu fana sɔnna ka wagati di an ma wagati min bɛ yen k'a fɔ k'an kana an n'an ka dɔnni dɔgɔya bɛɛ k'a fɔ k'an kana kuma o tuma an bɛ foli belebele di aw fana ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi tele in ala ka yiriwa ala ka ɲɛtaga di yarabi a ka daminɛ a sanfɛmɔgɔ a directeur fo kana se a barakɛlaw ma fo kana se a mɔgɔ laban ma an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen foli ni tantoli ka o di e dumiya yɛrɛ ma i ka cɛsiri la i ka diinɛ na ani ka ala ko la yarabi ala ka sijan kɛnɛya jande ani yɛrɛ ma ka denw di yɛrɛ ma den minnu bɛ yen ni u b'a kɛ i nɔ na i komi i b'a kɛ cogoya min na ala k'o kɛ denw fana minnu yɛrɛ bɛ tɛmɛ i la ala k'o ka ɲɛ kalaya bonya kama kira hɔrɔma kama sɔli ala muhamad an bɛ ala deli yarabi jamana ye ala k'a basigi a fitina ala k'a ban o kɔfɛ sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min banna o de ye lafɛbugu kɔda ye an sigilen bɛ lafɛbugu kɔda la inshallah ka surunya garabali yɔrɔ la ni ala ka diɲɛ n ka numéro o de ye orange o de ye 76 53 69 19 76 53 69 19 nka mali tele o de ye 63 41 43 02 inshallah
الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه بلما الاسلام وبلما تللا جلب كجغلو بلا جني ملكنا اني ملكوكا امي انا استاذ بافو فضيله الشيخ سليمان كامارا امبافو كبركدا كا ولنمانو لا حلا بلا جننا alemi asembo akonogoro kabofol la fiabu ko dala foga se anga nyama goro 30 metre dala kerengana ni doni mako ga sijo noroma banga wajulu ga tabalim menanga mako don mako ka kene walma wajulu ga la kene ustaz Camara ma foga barkada ka walenmando okum kon nana folin walenmando ba bela jene amun yaw sigi kana jen sangan kon nana mamu jem kana be nga sawma abal make ana udinge Abdul Aziz Muhammad Dumbia ami ala deli ala ka barka dani chawra bashila ala ka hereka nay ustaz Camara rama fo ka karam ko kefo no al ustaz mami Haidaray fo jigoron parala alhamdulillah haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين